Burkina Faso kaw fe Union Européenne maa fila ko olu ka kasa kuru yani tile saba cɛ Burkina kaw ko n'olu tɛ se ka ɲɛ sigila tuguni ko sabula u bɛ ka baara mun kɛ o man di olu ye Benin ani Burkina wolomasiri taba olu jɛra u ka dancɛw la ka wuli ka jɔ kɛ a bɛ fɔ o ma ko patrouille belebeleba Kualukaw olu ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina sɔrɔdasiw ni Benin taw ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini min ye u ka jamana kɔni ɲɛmaa falen kɛra ye u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ Niger ale y'a jira sa nin kalo in tile 13 k'a jira k'a fɔ ko min ye UEMOA wasadenw olu ka sigili 58 na n'a bɛ fɔ o ma ko parlementaire n'o ye wasadenw ye fala ye 58 na o baara bɛ ka kɛ ɲamɛkaw fɛ yen a yɛrɛ sa k'u ka san wɛrɛ musaka n'o y'u ka baarakɛ musaka ye u bɛna u da don o la u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka taa yiriwali ta na sira fɛ san 2040 k'o fana kimɛli kɛ san 2030 o kan ka wolo mun na k'o fana jateminɛw kɛ ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan UEMOA wasadenw ko n'u ka lajɛ nin y'a siɲɛ 58 ye 57 k'o kɛra Burkinakaw fɛ yen min ye janvier kalo ale tɛmɛnen na Senegalikaw ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ye Ngabu gosi kunun ko fala ye ko dɔ kɛra jajiri fasala ten u ka ndolatulaw ma ɲɛ sɔrɔ coupe du monde na k'a b'a ɲini fédération fɛ k'u ka kuma dɔ ten ko dɔ kɛra kuma na ten coupe ma sɔrɔ janjo ma ja kuma tɛ ban ko fédération k'i sen bɔ a kuma na ten minisiri ko ten Sierra Leone min ye CEDEAO ka lajɛ 69 kan ka kɛ Sierra Leone kaw fɛ yen olu bɛ labɛn na fala ye min ye dollar wari miliyɔn 124 k'u bɛna n'o de kɛ ka yɔrɔw labɛn yaasa CEDEAO maaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na Sierra Leone kɔnɔna na wa min ye jɛrɛ in ye ko Sierra Leone kɛlen don k'a ta ka kɛ yiriwali sira ye ani u ka jamana ale yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ Tchad jamana ɲɛmaaw u y'a jira sa k'a fɔ ko ni san wɛrɛ janvier kalo o tile fɔlɔ n'o ye janvier kalo tile fɔlɔ san 2027 ye k'olu bɛna na visa bɔ ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o la sa u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Idriss Déby ye ale kɔni ye sɛbɛn sigi sen kan baabu in fɔra sa ji tɔgɔla kɛnɛ min sigira farafinna o dayɛlɛli don ko a ka laseliw senfɛ a ye nin kuma in fɔ yaasa taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna bɛɛ jamana bɛɛ kan ka nin baara in ale kɛ nka min ye Tchad ye a fɔra jamana 9 ɲɔgɔn na kɔ min ye nin baara in daminɛ funteni ale cayali hukumu kɔnɔna na Faransikɛw ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Marina Ferrari ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 142 o de tora ji la Faransikɛw fɛ yen kabini juin kalo tile 19 ka na se nin waati ma Faransi kɔni bɛ k'a ka funteniba laban n'o ye funteniba sabanan ye a bɛ ka o de kunbɛn nin waati in na Irankaw ka gardien de la révolution y'a jira sa k'a fɔ kunungo ko min ye Detroit d'Ormuz ye k'u y'a datugu o y'a datugu ko fɔ min ye Américains ye k'olu ka tila u ka kɛlɛ jalan na u dala fɔlɔ min ye taji kɔni k'a tɛna bɔ min ye bataki ye u y'a sinsin k'a bila u ka jamana ale télévision soba la kunungo o sufɛ Kibakaw ye wulikajɔ kɛ yaasa kuranko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u fɛ yen wulikajɔ min senfɛ sa nin y'a siɲɛ 3 ye kuran kun bɛ ka tigɛ o la min ye bɔlɔlɔ siraw ni mɔgɔw ka magoɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ tile 10 nka u yɛrɛ sera ka wulikajɔ kɛ nin waati in na Kiba dugu kɔni ka sa gun dɔ fala ye gun min ni Américains kɔni ka degun ta ka ɲɛsin u ma tajiko ta na sira fɛ u yɛrɛ bɛ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw kɛ yaasa u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min na sɔɔni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya an bɛ taa o kɔnɔ n'o ye coupe du monde